o kɔfɛ mɛ min da i ma nin kɔfɛ o tɛ dɔ wɛrɛ dɛ dɔlen buru de b'ale dɔlen kuru 7 ile mɔgɔ min bɛ yen ko siri b'i kan ile mɔgɔ min bɛ yen ko ɲagba isa ile mɔgɔ min bɛ yen bi taa sɔrɔ la sinita bɛ kɛ cogo di ile mɔgɔ min bɛ yen même borofɛn ko kɔnɔnɔfɛn bɛɛ b'i la façon que dɔw ni bɛ borofɛn ko ka cogoya min na ka borofɛn sɔrɔ a kɔnɔnɔfɛn bɛɛ b'i la i b'a fɛ k'a sɔrɔ an y'a baara cogoya min na dɛ manden sunsun a kuru 7 ɲini nɛgɛ min ka di ye borofɛn min ka di ye a kɛla buji wa a kɛla nɛgɛ dɔnni wa a minɛn fitinin dɔ ɲini a bila daga duguma manden sunsun kuru 7 don a kan kana lɔ duguma k'a ko dɛ lɔ fɛn dɔ sanfɛ k'a ko ni nɛgɛ sɔrɔli tɔgɔ ye a mobili tɔgɔla sɔrɔli tɔgɔ ye ou bien a moto sɔrɔli tɔgɔ ye c'est kelen ni gɛrɛsigɛ n bɛ fɛ ka don miliyɔn bonda kɔnɔ ka miliyɔn bonda dayɛlɛ ka don a kɔnɔ a sɛbɛn kan ɛlimalu sɛbɛn papiye dɔ kaba a sɛbɛn kan wari sɔrɔli a sɛbɛn kan miliyɔn sɔrɔli a bila daga duguma manden sunsun kuru 7 don a kan kana lɔ duguma ka kɔrɔ lɔ i y'a jɔ a wula kan lɔ fɛn dɔ sanfɛ i b'a ko ala b'i ladon miliyɔn bonda kɔnɔ o tɛ kelen baara tɛ sɔrɔ la diplôme bɛ n bolo mais n b'a dɔn n b'a kɛ cogo di c'est à dire bɔda tɛ yen n tɛ n yɛrɛ sɔrɔ la n tɛ bɔra nɔgɔ la nafolo bɛ can n bolo i b'a fɛ a sɛbɛn papiye dɔ ka bila daga duguma manden sunsun kuru 7 don a kan i b'a tobi n'a mɔna a mɔni kɔfɛ i bɛ to k'a ko i b'a min i bɛ to k'a ko i b'a min i bɛ to k'a ko i b'a min k'i to a ko la k'a min ala b'o bɔda kelen ala b'o d'i ma e ça faamu na cɛ ko muso a ye fɛn fɛn bɛna nin kɛ ala y'a jaabi don a la ala y'a k'an diya n'a ye ala y'an sutura an tɔgɔ kɛ yajiba masa la jaabi tɛ usaz mari tigi bolo jaabi mɔgɔ mɔgɔ de bɛ ala a n'a ci la ye nka ni a ye taga ta a y'a kɛ n'a y'a kɛ a ye ti na usaz yɛrɛ dɔrɔn a bɛna mɔgɔ de bɛna k'ala n'a ci la ye fɛn min tɛ kɔrɔ b'a fɔ a san yɔrɔ la a ye taga ta a y'a kɔrɔ n'a y'a kɛ a bɛna bɔ da la ale manden sunsun n bɛ k'a fɔ ɲɛna cogoya min na nin ye tuguni n bɛ ka manden sunsun kuma fɔ ɲɛna cogoya min na tuguni n bɛ nin furuko gɛlɛya de bi ma a sɛbɛn hali n bɛ furu fɛ papiye dɔ k'a bila daga duguma manden sunsun kuru 7 don a kan est-ce que a faamuna c'est à dire i b'a kɛ n'i mako bɛ bolifɛn na i b'a kɛ n'i mako bɛ nafolo la i b'a kɛ n'i mako bɛ furu la i b'a kɛ n'i mako bɛ den na i b'a kɛ n'i mako bɛ baara ɲuman na i b'a kɛ n'i mako bɛ sutura la i b'a kɛ n'i mako bɛ ka juguya kɛlɛ a sɛbɛn papiye dɔ kan dɔrɔn i b'a bila daga duguma mais n'i mako bɛ mobili de la ou bien moto la ale nɛgɛ dɔ de bɛ yen buji dɔ bɛ ɲini i bɛ taa bila daga duguma i b'a don i b'a tobi n'a mɔna i bɛ to k'a ko ka lɔ fɛn dɔ sanfɛ k'a ko n bɛ ka fɛn fɛn f'i ɲɛna kana lɔ duguma dɛ lɔ fɛn dɔ sanfɛ i b'a ko e t'a faamuna abonné o ani kanubagaw manden sunsun kuru 7 i mako bɛ mobili de la buji ɲina bila daga duguma manden sunsun kuru 7 dɔ kan ka tobi n'a mɔna i b'a ko n'a tɔgɔ ye i mako bɛ c'est à dire fantanya b'i kan i b'a fɛ ka kɛ miliyɔn i fɛ ka don miliyɔn bonda kɔnɔ a sɛbɛn papiye dɔ kan hami bɛɛ se papiye dɔ kan i b'a bila daga duguma ka manden sunsun kuru 7 dɔ kan i tɛ baara sɔrɔ i bɛ baarada min kɔ i b'a fɛ ka taa ɲɛfɛ i tɛ fɛ ka jigin i b'a fɛ patron b'i la taga ɲɛfɛ pour que i bɛ se ka gurima sɔrɔ cogoya min na a sɛbɛn a bila daga duguma manden sunsun kuru 7 don a kan i b'a tobi n'a mɔna lɔ fɛn dɔ sanfɛ i b'a ko n'a tɔgɔ ye ni furuko le gɛlɛyali kan a kɛ n'a ye même chose i b'a sɛbɛn ala mako bɛ furu la mako ni furu la mais n b'a fɔ k'a bɛ président di ma a ye président di ma dɛ a kɔni bɛ furu di ma i ni bɛ lafiya yɔrɔ min na i b'a sɛbɛn bila daga duguma k'a don a kan n muso borila tagaɲa ta la a mana taa yɔrɔ min na a sɛbɛn papiye dɔ kan a bila daga duguma manden sunsun kuru 7 don a kan n cɛ borila k'an to yen n cɛ mako tɛ na a tɛ jate la mais nin sɛbɛn papiye dɔ kan i manden sunsun kuru 7 don a kan k'a tobi n'a mɔna i bɛ lɔ fɛn sanfɛ k'a ko même ne yɛrɛ ka nu ko mɔgɔ tɔgɔ la n tɛ mɔgɔ tɔgɔ kun na a t'i ko alihamudulila n ka nin ko mɔgɔ tɔgɔ la a t'i ko ne ma k'alihamudulila k'a ko muso dɔ tɔgɔ la cɛ sɔnna ye o don la dagiri ka bɔ dagiri fo ka fɛn caman réaliser bi i t'a faamuna ok donc n bɛna min f'i ɲɛna même i yɛrɛ den i b'a fɛ a bɛ kɛ cogoya min na nin ɲini n'i ka lɔ filako man d'a ye a sɛbɛn ala n b'a fɛ n den bɛ kɛ tan ala n b'a fɛ n den bɛ don tan ala n b'a fɛ n den bɛ kɛ tan c'est-à-dire n'i banna o la ka ban nin ye net la i b'a bila daga duguma i bɛ manden sunsun kuru 7 don a kan i b'a tobi n'a mɔna i b'a kulɔ fɛn dɔ sanfɛ k'a ko n'i den tɔgɔ ye n'i ko ne ma usa bari n b'a fɛ k'a ko ni n den tɔgɔ ne b'a fɔ ma b'a di ne ma ne b'a kɛ ten de bon ne de bɛ k'a f'i ɲɛna cogoya min na ne bɛ ka hakilila de f'i ɲɛna ne b'a k'i ɲɛna cogoya min na ne bɛ ka hakilila de f'i ɲɛna de k'a fɔ ten est-ce que a faamuna donc maintenant i yɛrɛ de b'a ko i yɛrɛ de b'a bɔ i yɛrɛ i b'a ko wari bɔtɔ la foyi t'o la i b'a ko i yɛrɛ ye ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na est-ce que a faamuna fɛn fɛn bɛ na k'ala jaabi dɔ la ala k'an diya n'a ye mais jaabi de tɛ usazi yɛrɛ bolo a jɛ mɔgɔ de bɛ ala a n'a ci la ye
ba ita ta ayake na yaka ibn afino yala abe fo yiri makun mande sunju ila to so que atumi muro inshallah atumi voilà on est toujours blâmé afa ina mama ne sunju abe ne wona afa ni mama ne sunju janni be ni jala akene retmi bingo blaga ta di doma États-Unis kenet mi a janni be ni afama a janni be ni inshallah donc maintenant ni le benini a kururo fla le benini o mi ga fina to e hami ba se papier do ka bla daga duma ka akuba ka to bina mona ba ku et ça fama ni muso le même chose ni dengo le même chose dembe ba si den akri be si même chose ba baisser ba kan ka voler daga daga duma ba akuru fla do ka to bi le fait no sa fa akuna to e jigito a fala na ko jigila to am na be ke hamna ko jugu belaji na ka bon dinka o be ke hamna ko jugu belaga bon ni che be ke hamna ko jugu ne tadi fendo le ke fendo yo kwa me chambe yirla ay ta yirta ke na ka bina fendo yala setanye sebe mo lo ala na chira atanu buro ka son wala hon anu ba son yirla ngai ta ta ke ambe be dostro o brajila mu yan ka be dostro la be do ke mbawe ka do ka nu le ka do me frambe do ke la chena mu so do ke mbari ma chena mu so mu be kan le ka do ko bela jeni mu be france mu be italie mu be amerique sababu ma la fe la do bela jeni ma sote mu bra la so di bela jeni ma na frote mo ala na frodi am bela janima sutra de mala so la bela janika ala ke chidare bunya kama sallallahu alaihi wasallam me ga mi fa na ngai ta ke na ka bi na fe la ke inshallah ke abla commenter la ma partager commenter inshallah assalamu alaikum